aw bisimila Sariya Blon kono Cherifla jabaran soka o ina fo la sigila ami ñogon soro kene min kan o de Sariya Blon ani procureur malen ko wala sa ka don ale ka bara e jumay la sagolu kono la sagolu min o be ke police ka buluka wal ma gendarmerie ni douane ka buluka o bolen ko ala ina fo an hunye afo chogomina ani anga juge ñogon soro kene kono no ye juge d'instruction juge min ga bara benno sekeskelima critique so konnana ola anga mawlele obi ambolo korobi no ye Ibrahima Sangare commune 3 la oye bon ko sigida sabana a critique so monsieur le juge d'instruction merci d'avoir répondu à notre invitation Isangare in Baraji merci ola anga bisiki bi haklina bi ka talike minga o de juge sekeskel kala ale ka bara e jumay bara jum kalfale mi ala fanga jum mi abolo wala sa ka se ka sekeskel ke here kono ka sekeskel ke hakli sigi ni baski konana ola monsieur le juge abina mbo dibila abina mbo flila o ko inabi wala sa ambela jene ni jamkan wulilen ko anga do ka fo critique so kono danfara jumembe juge d'instruction ale ni procureur de la république nyonje o be jenka barake nyon feni haklina jumoye jumenga bara jumen tay jumen aw ni ne amna bo fili kono labi wala aw bisimla akwa jamkan mandika Sariya Blon monsieur le juge. Bonsoir, monsieur Sontora. Inula. Inanga wele javi a jaranye ni cheni Baraji. Si ça m'a fait ka don aw ye cabinet d'instruction ina bifo ko juge d'instruction c'est qu'est-ce qu'elle bunakunka ola jenyoga jumo mi ani procureur de la république ni nyogonche. D'accord. Donc merci beaucoup monsieur Sontora. Ambi ifenefo ka Cherifla telefo ka télé lajabagaw bɛɛ lajɛlen fo. Ok, an weleli diyara an yɛrɛ ye parce que a b'a to mɔgɔw bɛ bɔ fɛn caman kalama. Donc i ka ɲininkali kun fɔlɔ i ko jɛɲɔgɔnya jumɛn bɛ juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ani procureur ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, procureur ale de bɛ nomineli kɛ. Ni kojugu kɛra sisan sigida la. Bon, procureur ale ye sariyatigi ye min ka baara bɛ tali kɛ ka taa nomineli kan. Pour que mɔgɔw k'a faamuya kiiritigɛyɔrɔ la kiiritigɛla bɛɛ n'a ka baara don. Procureur ta ye nomineli ye juge d'instruction ta ye sɛgɛsɛgɛli ye. Kojugu dɔw bɛ yen n'u kɛra wajibi don sɛbɛn ka latɛmɛ juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ka bolo kan n'a bɛ f'o ma ko juge d'instruction. Bon, ale ka baara kɔnɔna la n'a ma ya k'a fɔ ko procureur de bɛ nomineli kɛ sɛbɛn bɛ bɔ procureur de baara ka na di ale ma k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko kan a tiɲɛ ni a nkalon ka dɔnya. Ni o ma ɲa k'a fɔ ko o bɛ yen donc baara ɲɔgɔnya de bɛ kɛ procureur ni juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ni ɲɔgɔn cɛ wajibi la. Donc k'a ta sɛbɛn bɛ don juge d'instruction ka bureau kɔnɔ don min na fo ka taa bɔ. Donc juge d'instruction ni procureur u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya parce que fɛn dɔw bɛ yen ni juge d'instruction bɛ fɛ ka u kɛ sɛbɛn na a bɛ wajibiya kan sariya fɛ a ka sɛbɛn bila ka taa procureur bara. Procureur k'a ka hakilina di. Donc o bɛ tali kɛ ka taa fɛn caman kan. I b'a fɔ ni hali mɔgɔ bɛ kaso la sisan n'a tigi y'a laɲini ko ka fiɲɛbɔda di a ma. O fiɲɛbɔda ni juge sɛgɛsɛgɛlikɛla i bɛ taa sɔrɔ ale de ye mɔgɔ min bɛ ka fiɲɛbɔda ɲini ale de y'a bila ka taa kaso la mais a tɛ se k'a labɔ dɛ. Ni laɲini sera ale ma a bɛ sɛbɛn bila ka taa di procureur ma procureur k'a ka hakilina di. O kuma na fɛ ni procureur ye hakilina di ni hakilina ni ti hakilina ye min bɛ taa laɲini ni kɔ na juge sɛgɛsɛgɛlikɛla i bɛ se k'a labila mais n'a bɛ laɲini ni kɔ la i bɛ se k'a labila fɛnɛ mais n'i y'a labila ni procureur ye appel kɛ fo chambre d'accusation n'o ye juge d'instruction yɛrɛ ka sigiyɔrɔ filanan ye cour d'appel fanfɛla la niveau la donc fo olu ka kuma kɛ a kan n'o tɛ a tigi tɛ se ka bɔ kaso la.
donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen juge d'instruction ka baara o baara ka tali kɛ mɔgɔ lamɛnw la min ye kojugu kɛ minnu tɔɲɔna olu ka lamɛli o lamɛli n'a ka di procureur ɲɛ k'a fɔ ko lamɛli ka kɛ a ɲɛna n'a y'a ɲɛfɔ ni lamɛli surunyara wajibiyalen don an kan an ka ɲɛfɔli k'an ye an ka greffier bɛ o ɲɛfɔli k'an ye donc a bɛ na ɲininkali in don ɲininkali bi k'a ɲɛna donc o kuma n'a fɛ fɛnɛ n'a yɛrɛ fɛnɛ bɛ fɛ ka ɲininkali fɛn fɛn ta ka mɔgɔ lamɛnta ni sɛgɛrɛ a b'a ɲɛfɔ juge ɲɛna juge bi kuma da a ma a b'o ɲininkaliw kɛ donc juge d'instruction ni procureur ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa hali ni juge d'instruction bɛ taama boloda ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ la n'an b'a fɔ a ma transport judiciaire a wajibiyalen don a kan a ka a ɲɛfɔ procureur ɲɛna k'a fɔ ko taama kan ka boloda donc n'a ka di procureur ɲɛ a yɛrɛ bɛ se ka tugu a nɔfɛ ou bien a b'a ka dangan dɔ bila juge sɛgɛsɛgɛlikɛla nɔfɛ u bɛ taa transport ni fɛngɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc baara ɲɔgɔnya de bɛ juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ni procureur ni ɲɔgɔn cɛ k'a ta don min na procureur bɛ sɛbɛn ci juge ma k'a fɔ ko an bɛ fɛ i ka nɔminɛli ta ka karisa sɛgɛrɛ fo ka taa se baara bɛ kuncɛ waati min na hali ni baara kuncɛ waati fɛnɛ sera juge sɛgɛsɛgɛlikɛla a bɛ sɛbɛn ci ka taa di procureur ma fɛnɛ ale ye min faamuya baara la a k'o ɲɛfɔ donc o kuma na fɛ a ka faamuya n'o o ye réquisitoire ye a b'o bila ka na di juge d'instruction ma dans tous les cas juge sɛgɛsɛgɛlikɛla a wajibiyalen tɛ a ka taa procureur ka siraw fɛ o ye procureur ka faamuya cogoya ye mais n'a taara sira fɛ fɛnɛ sira min ti ale ka faamuya cogoya ye a bɛ se ka weleli k'a la kuma bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la. D'accord nin kɔni walawala la kosɛbɛ mais o kɔfɛ sisan fanga jumɛnw sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔna na fanga jumɛnw bɛ juge sɛgɛsɛgɛlikɛla bolo walasa ka se ka nɔbɔ a ka ko la n'an b'a fɔ ma ko information judiciaire a ka fanga ye jumɛn ye o kɔnɔna na. Bon juge d'instruction ka fanga ka ca sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la parce que i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na juge d'instruction ka baara bɛ tali kɛ tiɲɛ bangeli de ɲɛɲinini na donc tiɲɛ bangeli ɲɛɲinini baara kɔnɔna la sariya ye juge sɛgɛsɛgɛlikɛla yamaruya fɛn o fɛn ni a kan ka kɛ n'o o de bɛ se ka tiɲɛ bangeli nɔgɔya a ka t'o sira fɛ seerew fɛn fɛn ni a yɛrɛ fɛ o kan ka lamɛn a b'u lamɛn mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a sɔrɔ e de nɔ minɛlen don i b'i lamɛn mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a sɔrɔ tɔɲɔ sera e de ma i b'i lamɛn n'a y'a sɔrɔ transport judiciaire de kan ka kɛ ka wuli ka bɔ i ka cakɛda la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ka taa sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ni perquisition kan ka kɛ juge d'instruction i bɛ se k'o bɛɛ kɛ fɛnw kan ka minɛ mɔgɔw la i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ ni kasuladon yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ k'i kan ka o boloda dɔ kun kan i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ donc juge d'instruction a ka fanga barika ka bon kosɛbɛ tiɲɛ bangeli ɲɛɲinini kɔnɔna la. D'accord, c'est le juge Sangare halisa an b'a fɛ k'a dɔn a bɛ min wele ko information judiciaire o information judiciaire o kunnafoni ninnu o ye mun yɛrɛ ye. Bon information judiciaire ti dɔwɛrɛ ye monsieur Suntura information judiciaire ye sɛgɛsɛgɛli ye sɛgɛsɛgɛli min kalifalen don juge sɛgɛsɛgɛlikɛla la n'a fɔ ko juge d'instruction i ye n faamuya parce que enquête bɛ se ka kɛ polisiw ni gendarmew fɛ n'an b'a fɔ o ma ko enquête préliminaire mais ni a kan ka kɛ juge d'instruction fɛ donc o waati de an b'a fɔ ko information judiciaire donc o ye sɛgɛsɛgɛli ye ou bien enquête min kalifalen don juge sɛgɛsɛgɛlikɛla la o dɔrɔn de ye information judiciaire ye n'o tɛ kɔrɔ wɛrɛ t'a la o kɔfɛ. D'accord mais o la sisan walasa ka se ka juge sɛgɛsɛgɛlikɛla lasɔrɔ jɔn yamaruyalen don ka a lasɔrɔ est ce que jamanaden bi kɛra ka fɛn dɔ la est ce que i bɛ se k'i tilen ka tɛmɛ procureur kan k'i tilen juge d'instruction ma directement ka c'est pas a b'a fɔ cogo min na requête ou bien plainte adressée juge d'instruction na directement ou bien walima fɔ procureur yɛrɛ de ka juge d'instruction saisi. Bon juge d'instruction bɛ se ka lasɔrɔ cogoya fila fɛ mais o sira fila nin sira kelen bɛ segin ka taa sira tɔ kelen dɔ sɛgɛrɛ tuguni n bɛna a walawala ni mɔgɔ min tɔɲɔna an b'a o tigi wele k'a fɔ ko partie civile ni a ka di n ye juge sɛgɛsɛgɛlikɛla de ka
nominɛli kɛ a ka hakɛ ko kan donc tɔɲɔ min y'ale sɔrɔ o ko kan a bɛ se ka plainte ci juge d'instruction ma n'an b'a fɔ o ma ko plainte avec constitution de partie civile tɛmɛsira dɔw b'o o la i ye n faamuya bon ale kɔfɛ procureur de la république an bɛɛ bɛ o temps de dɔn ka caya mɔgɔ caman b'a dɔn k'a fɔ ko procureur de bɛ sɛbɛn bila ka taa di juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ma mais o bilali ye ka taa min ye ale bɛ nominɛli sira de dayɛlɛ ni sɛbɛn bɔra polisi ou bien gendarmeso la sisan fɛn dɔw bɛ yen juge sɛgɛsɛgɛlikɛla sɛgɛrɛli olu kan o ye wajibi ye i b'a fɔ sisan ni kojugu an bara yan kojugu dɔw bɛ yen minnu ka jugu ka tɛmɛ kojugu bɛɛ kan n'an b'a fɔ ko crime ni o sɛbɛn sera procureur ma juge sɛgɛsɛgɛlikɛla papier bilali ka taa d'a ma o ye wajibi ye donc n'o kɛra procureur bɛ réquisitoire ta ka sɛbɛn bila ka taa di président du tribunal ma pour que a ka juge sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ suganti i y'a faamuya bon deliw fɛnɛ o ye cɛmancɛ kojuguw ye ni o fɛnɛ kɛra k'a dɔn k'a fɔ ko ko min don a ɲagaminen don kosɛbɛ a ɲɛnabɔlen tɛ procureur bɛ se k'a fɔ ko ka sɛbɛn bila ka taa sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ la juge sɛgɛsɛgɛlikɛla bara o kɔfɛ fɛnɛ denmisɛnnin minnu ma balikuya ka san 18 sɔrɔ ni olu ye kojugu kɛ olu ka kuma bɛ taa juge sɛgɛsɛgɛlikɛla fɛ wajibi la bon maintenant ni mɔgɔ min ye kojugu fɛnɛ kɛ n'a tigi bolila ou bien n'a tigi ma dɔnya o sɛbɛn fasunya fɛnɛ bɛ taa juge sɛgɛsɛgɛlikɛla bara o ye wajibi ye mais n ye a ɲɛf'i ɲɛna k'a fɔ mɔgɔ tɔɲɔninw bɛ se ka juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ka sɛbɛn ci a ma directement k'a fɔ o bɛ fɛ a ka nominɛli kɛ ka taa karisa yɔrɔ hali n'o o sɛbɛn sera a ma juge sɛgɛsɛgɛlikɛla wajibiyalen don ka sɛbɛn bila ka taa di procureur ma formalité dɔw bɛ yen n'olu accompli la sɛbɛn bɛ bila ka taa di procureur ma procureur bɛ a ka nominɛli sɛbɛn ta toujours n'an b'a fɔ a ma réquisitoire ka sɔrɔ ka sɛbɛn lasegin ka taa tribunal ɲɛmɔgɔ ma n'o ye président du tribunal ye walasa a ka juge d'instruction suganti i b'a fɔ an ka code de procédure pénale b'o o ɲɛfɔ cogoya min na. D'accord, o kɔnɔna na sisan waati jumɛn le kan an b'a fɛ k'a dɔn juge d'instruction bɛ se ka saisir waati jumɛn ani cogoya jumɛn na. Oui, an y'o o bɛɛ de ɲɛfɔ i ɲɛna sisan suntura. Waati o waati ni ko kɛra ko min tɛmɛli ye juge d'instruction juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ka bolo kan o ye wajibi ye o bɛ taa juge d'instruction bara. I y'a faamuya. D'accord. Donc waati o waati ni ko kɛra ko min la tɛmɛli ale ka bolo kan o ye wajibi ye donc ale an bɛ tɛmɛ ale fɛ. A tɛ se ka sɛnbɔ a la. A tɛ se ka sɛnbɔ o la. Wa n'a ka di mɔgɔ min fɛnɛ ye k'a fɔ ko i bɛ taa ale de bara directement i ti plainte kɛ ka taa procureur yɔrɔ pour que a k'a bila ka taa polisi walima gendarmerie la enquête ko kama n'a ka di n ye i b'i ka plainte adressé juge d'instruction la directement. D'accord, mais o la sisan est ce que musaka sara bɛ o la ni e bɛ juge d'instruction saisi directement est ce que musaka sara b'o la i n'a fɔ procureur ta an b'a ye o ye fu ye cogo min na. Ok, d'accord, ni i bɛ juge d'instruction saisi directement k'a fɔ tɔɲɔ de seri ma donc o kuma na fɛ musaka dɔ bɛ bɔ a la donc musaka ni an b'a fɔ ale ma k'a fɔ ko consignation donc juge d'instruction bɛ ordonnance ta k'a fɔ ko i kan ka wari dɔ sara o bɛ sara greffe la donc o reçu bɛ bila dossier kɔnɔna la dossier bɛ sɔrɔ ka bila ka taa di procureur ma a k'a ka réquisitoire kɛ. D'accord, mais o wari o ye wari fixé ma walima a bɛ yɛlɛma affaire ni ɲɔgɔn cɛ de. Wari fixé len tɛ juge d'instruction de b'a jateminɛ a kan ka wari min da plaignant kunna a banna n'o tɛ wari fixé len tɛ. D'accord, an bɛ to ka mɛn aw dala kuma caman na ko le juge d'instruction saisi a bɛ baara kɛ cogo min na ko a b'a kɛ à sa charge ou à décharge o kɔrɔ o expression in o kɔrɔ ye jumɛn ye. Pourquoi on dit qu'il est inscrit à charge et à décharge? Ok. Juge d'instruction a bɛ fɔ tubabukan na qu'il est instruit à charge et à décharge. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ n'a a bɛ sɛgɛsɛgɛli la tiɲɛ bangeni kama
a tɛ taabolo ta taabolo minnu bɛ na ni mɔgɔ min nɔ minɛli ye a coroni dɔrɔn ye a bɛ taabolo ta fɛnɛ taabolo minnu bɛ se k'a lajɛya donc o de kama le juge d'instruction instruit à charge et à décharge ni mɔgɔ nɔ minɛlen don ni e y'i ta kɛ k'a fɔ ko ko de bɛ se k'a coro e bɛ tɛmɛ n'o kow sira dɔrɔn de tu instruis à charge donc juge d'instruction yamaruyalen tɛ a ka taa o sira fɛ ni mɔgɔ nɔ minɛlen don i bɛ baara kɛ tiɲɛ bangeli sira de kan donc tu instruis à charge et tu instruis à décharge fɛn minnu bɛ se ka nɔminɛli kun ni bange a kan i bɛ taa o sira fɛ fɛn minnu bɛ se k'a kɛ fɛnɛ a tigi bɛ lajɛya i bɛ se ka taa i bɛ taa o fɛnɛ sira fɛ donc o bɛ tali kɛ hali i yɛrɛ ka ɲininkali cogow la ni a yɛrɛ ko mɔgɔ bɛ yen minnu bɛ se k'a seereya k'a fɔ a kun tɛ nin yɔrɔ in na e man ka ban o si kɛli ma donc fɛn fɛn bɛ se k'a lajɛya i bɛ taa o sira fɛ ni i yɛrɛ fɛ fɛn fɛn bɛ se ka nɔminɛli kun ni sɛmɛntiya ale kan i bɛ taa o fɛnɛ sira fɛ d'accord i bɛ sira fila ta d'accord o sira fila tali ye wajibi ye ok an y'o faamu mais an bɛ to ka kuma dɔ mɛn aw dala kuma caman na ko mandat mandat d'arrêt bɛ yen a b'o kuma fɔ ko mandat daminɛ ani mandat de dépôt ɔ mandat ninnu kɔrɔ jumɛn b'u la dɛ ok donc kɔrɔ wɛrɛ tɛ mandat ninnu na donc mandat ninnu ye juge ka baarakɛfɛnw ye baarakɛfɛn minnu bɛ se k'a to kuma dɔw la a mago bɛ mɔgɔ dɔw la pour que u ka lasɔrɔ f'i ka nin sɛbɛn ninnu ta ou bien a bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔw to a bolokɔrɔ f'i ka nin sɛbɛn ninnu ta donc mandat daminɛ ale ye sɛbɛn ye sɛbɛn min ni juge bɛ a di finitigiw ma k'a fɔ ko a ye taa karisa minɛ aw kana n'a ye ɲɛma walasa n k'a lamɛn mɔgɔ min nɔ minɛlen don donc juge sɛgɛsɛgɛlikɛla bɛ se ka sɛbɛn ta k'a di finitigiw ma a ye taa karisa minɛ aw kana n'a ye ne ɲɛma n k'a lamɛn o de ye mandat daminɛ o ye mandat daminɛ donc mandat de dépôt ale ye sɛbɛn ye fɛnɛ sɛbɛn min bɛ di finitigiw ma u k'a da mɔgɔ kan ka taa tigi di kasobon ɲɛmɔgɔ ma walasa a tigi ka mara fɔlɔ kasobon na sɛgɛsɛgɛli waati kɔnɔna la o ye mandat de dépôt ye donc o b'a yira k'a fɔ juge ye a tigi lamɛn ka ban mais a y'a ŋaniya a tigi ka taa kaso la fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli tan kɔnɔna la mais an kumana mandat daminɛ min fɔlɔ kan hali seere ni juge bɛ fɛ ka mɔgɔ lamɛn seereya kama ni seere banna ka na juge ka weleli lamɛn n'a ye convocation di ka taa d'a ma a bɛ se ka sɛbɛn nin di fini tigilamɔgɔw ma o ka taa tigi minɛ ka n'a ɲɛma bon mandat sabanan sa n'o ye mandat d'arrêt ye n y'a ɲɛf'i ɲɛna k'a fɔ kuma dɔw la mɔgɔ minnu nɔ minɛlen don n'u bolila ou bien u yɔrɔ ma dɔn a kɛra o bɛ Mali dugukolo kan wa o bɛ jamana wɛrɛ dugukolo kan wa donc juge d'instruction bɛ se ka sɛbɛn di sɛbɛn min ni o bɛ fini tigilamɔgɔw yamaruya ka a tigiw ɲini k'u minɛ ka taa n'u ye kasobon na directement kasobon min ni juge d'instruction yɛrɛ bɛ o kasobon kɛ sɛbɛn kan o de ye mandat d'arrêt ye d'accord Mali la sisan misali la mɔgɔ dɔ kɛlen ka ko kɛ Mali la mais a bolila ka taa Côte jamana kan o tigilamɔgɔ Côte tigiw finitigiw bɛ a minɛ yen nɔ ou bien maliyɛnw de bɛ wuli ka taa a minɛ ni juge ka yamaruya ye non o la jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛn ninnu tɛmɛsiraw bɛ yen u lawaleyali hukumu kɔnɔna la i tɛ se ka mɔgɔ wuli ka bɔ jamana dɔ la ka taa jamana wɛrɛ la k'a ka taa mɔgɔ minɛ yen dɛ o tɛ se ka kɛ donc ni mandat d'arrêt bɛ kɛ donc tɛmɛsiraw b'a la ministère de la justice da bɛ don a la ministère des affaires étrangères da bɛ don a la a bɛ tɛmɛ sira caman fɛ donc fo ka taa se a tigi bɛ jamana min kɔnɔ olu fɛnɛ ka ɲɛmɔgɔso min da kan ka don a kuma na donc a tigi bɛ minɛ ka a bila maliyɛnw ka bolo kan a bɛ kɛ ten cogoya de la suntura d'accord mais o kɔnɔna na sa monsieur le juge an b'a fɛ k'a dɔn mandat de dépôt ni y'o kuma min fɔ sisan komi an b'o mɛn kuma caman ko mandat de dépôt yala sariya kɔlɔsibaga ani sariya baarakɛla jumɛnw yamaruyalen don k'ale mandat de dépôt ta i n'a fɔ n'i ye misali ta an ka tribunal kɔnɔna kan
tribunal de grande instance n'a fɔ Bamakɔ sigidaw bɛ cogo min na tribunal commune fo ka taa bila commune 6 la o tribunal min kɔnɔ jɔn yamaralen don ka mandat de dépôt in k'ale ta k'a da mɔgɔ kan jɔn yamaralen don baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na. Ok, bon mandat de dépôt bɛ se ka ta fo tayɔrɔ 3 la. Mandat de dépôt procureur ni a ka dankanw ni sɛbɛn bɔra polisi la ou bien gendarmerie la ka na di u ma n'u y'a faamuya k'a fɔ kasoladon ko bi a kɔnɔna la wa crime tɛ fɛnɛ n y'a ɲɛf'i ɲɛna k'a fɔ ni crime don o bɛ taa juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ka bolo kan wajibi la ni délit don ni u yɛrɛ fɛ ko min don a ye sigida futinɛ ou bien mɔgɔ min nɔ minɛlen don a tigi tɛna se ka to sariya bolo kɔrɔ donc olu bɛ se ka a tigi bila ka taa kasobon na yanni a ka kiiri don cɛ donc olu bɛ se ka mandat de dépôt ta donc juge sɛgɛsɛgɛlikɛla fɛnɛ o condition kelen ninnu kɔnɔna la ale bɛ se ka mandat de dépôt décerner mɔgɔ contre la donc o kɔrɔ ye ka mɔgɔ bila ka taa kasobon na a ka sɛgɛsɛgɛli temps kɔnɔna la wa olu fɛnɛ ka bɔ a la hali juge kiiritigɛlaw kiiri don mɔgɔ min ti kaso la ni tɛmɛsira dɔw bɛ yen ni sɛbɛn bi tɛmɛ o tɛmɛsira ninnu fɛ donc kiiritigɛla jugement don ale bɛ se ka a décider k'a fɔ ko a tigi bɛ bila ka taa kaso la donc an b'a fɔ o ma mandat de dépôt à l'audience. y'a faamuya. O don kelen a bɛ taa kaso la. A bɛ taa kaso la. D'accord, a condition ye ninnu tɛmɛsira ninnu ye. Bon condition ko la bon comme n y'a ɲɛf'i ɲɛna cogoya min na fɛn min don fo kasoladon kun ka kɛ a la fɔlɔ ni kasoladon kun b'a la parce que mandat de dépôt ko a bɛ tali kɛ ka taa ni an b'a fɔ fɛn min ma détention préventive a n'o bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na c'est n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ bila ka taa kaso la fo fɛn dɔw bɛ hakɛ dɔw bɛ olu ka dafa i b'a dɔn k'a fɔ sigida fitinɛ la i bɛ fɛ ka o fitinɛ nin ban tigi bɛ taa kaso la zon ka minɛ sisan a ka ou bien mɔgɔ ka minɛ kojuguba la sisan jama fitinɛ la donc an b'a fɔ k'a fɔ l'ordre public a été troublé donc n'i bɛ fɛ ka o fitinɛ nin ban sigida la a tigi bɛ se ka taa kaso la donc n'i bɛ fɛ yɛrɛ fɛnɛ kojugu min kɛra o kɛli ka dabila i bɛ se ka mɔgɔ bila ka taa kaso la ni i b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko ni kaso nin tɛ a tɛna se k'a tigi mara sariya bolo kɔrɔ a b'a tigi bila ka taa kaso la donc kasola taga ni a t'i b'a fɔ a kan ka kɛ ni a ka di ɲɛ dɔrɔn mais ni fɛn dɔw bɛ yen ni i yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ olu bɛ sen na i bɛ se k'a décider k'a fɔ i bɛ mɔgɔ bila ka taa kaso la donc o ye mandat de dépôt condition ye. D'accord, komi an ka jɛmukan sera kuncɛyɔrɔ la an b'a fɛ k'a dɔn mandat de dépôt teliya la ale durée ni o ye a janya ye o bɛ taa waati joli la. D'accord, mandat de dépôt ni procureur ni a ka dankanw olu de ye mandat de dépôt décerné sisan donc o ye ni an b'a fɔ a ma ko citation directe olu y'a décider mɔgɔ nana o y'a tigi bila ka taa kiiri bolo kan directement tribunal correctionnel ɲɛma donc n'o kɛra sariya ko ko procureur ni a ka dankanw olu mun ye ni sariya nin ta u ka a wajibiyalen d'u kan mɔgɔ min nɔ minɛlen don a ka kiiri kalo 3 kɔnɔna la disons a ka présenter juge la kalo 3 kɔnɔna la mais min ye juge d'instruction ta ye mandat de dépôt durée délit la n y'a fɔ parce que kojugu ye sigiyɔrɔma 3 ye contravention bɛ yen délit bɛ yen crime bɛ yen donc délit la mandat de dépôt kuntagala janya ye kalo 6 a bɛ se ka kuraya kalo 6 wɛrɛ donc mandat de dépôt kuntagala janyara cogo cogo cɛmancɛ kojugu la n'a bɛ fɔ olu ma ko délit a tɛ se ka tɛmɛ san 1 kan crime fɛnɛ t'a la o ye san 1 ye
mais a bɛ se ka falen a bɛ se ka kuraya siɲɛ 2 donc o fɛnɛ kuntagala janyara cogo cogo kojugubaw la a man ka tɛmɛ san 3 kan mais a kurayali fɛnɛ tɛmɛsiraw b'olu la juge kan ka tɛmɛsira minnu fɛ. D'accord, monsieur le juge, l'instruction kɔrɔfɔli diyara n ye kosɛbɛ. An ka jɛmukan kɔni sera kuncɛyɔrɔ la. An b'a fɛ ladilikan laban mun bolo k'o kuma fɔ baarakɛɲɔgɔn tɔw ɲɛna k'an b'a kalama kasobonbaw falen don kɛrɛnkɛrɛnnenya ni Bamakɔ kaso ta k'a lajɛ a falen don ko mɔgɔ 400 a jɔlen don o kama mais sɛgɛsɛgɛliw bɔra n'a ye kɔsa in na ministre ka taali dɔ yen senfɛ ko mɔgɔ 2000 ani 200 ni kɔ de bɛ a la donc caman b'a la ko minnu ma kiri ladilikan jumɛn bɛ bolo k'a ɲɛsin baarakɛɲɔgɔn ma nin sanga in na walasa baara a ka se ka nɔgɔya mɔgɔw ka se ka bila taabolo wɛrɛ la ni a b'a olu wele aw ka kan wɛrɛ la ko les mesures wɛrɛ b'o la substitution la mesure de substitution. D'accord, merci monsieur Suntura. An bɛ se ka welewelekan min se n baaraɲɔgɔnw ma dɔrɔn o ye waati o waati n'a y'a sɔrɔ e bɛ se ka tɛmɛ kasola taga kɛrɛfɛ i ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ. Déjà o baara ninnu bɛ waleyela procureur fɛ parce que an b'a fɔ min ma médiation pénale fɛn caman donc ka bɛnkan ɲini mɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kasola taga ninnu bɔ mɔgɔw senkɔrɔ wa kaso fɛnɛ tɛ fɛn min n'a kan ka décider tɛ kojuguba don parce que ni mɔgɔ bɔ a ka denbaya kɔrɔ k'a fɔ fɛn min ka d'an ye a tɛ se k'o kɛ a tɛ se ka taa a tɛ se ka na o ye kojuguba ye donc waati o waati n'an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka tɛmɛ kasola taga nin kɛrɛfɛ an ka tɛmɛ a kɛrɛfɛla la wa n'an ma ɲa fɛnɛ k'a fɔ ko an ye a décider k'i bɛ mɔgɔ bila ka taa kaso la i ka baara la teliya pour que a tigi ka kasola don a bɛ se ka kɛ waati hakɛlama kɔnɔna la kasola taga kuntagala kana jan ka se waati dɔ ma a man ka se waati min ma donc n bɛ se k'o de fɔ n baaraɲɔgɔnw ɲɛna. D'accord, nin bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na Sariya Blon Cherifla jabaramuso kan o la ka kɛɲɛ ni nin sanga in ye an ka maa welelen tun b'an bolo kɔrɔ Ibrahima Sangare juge d'instruction au niveau du tribunal de grande instance de la commune 3 district de Bamakɔ ale tun bɛ an bolo kɔrɔ walasa ka se ka kuma olu ka baara ani procureur ka baara kan ni Ala sɔnna waati wɛrɛ la an bɛna kuma mun kan a ye kuma kuncɛ ni min ye o ye solution de substitution ye médiation pénale a ye mun kuma fɔ la jɛmukanw nataw la an bɛ n'an da so ma walasa halisa an ka jateminɛ kɛ kasoladon in sɛgɛsɛgɛliw ka se ka bila sen kan fɛɛrɛw ka se ka sigi minnu tɛ kasoladon kunbɔ kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na baara ka tɛmɛ ni o ye o la an ka foli bɛ aw ye aw sigiyɔrɔ ka to Cherifla jabaramuso kan walasa ka aw kunnafoni aw ni baraji.